ka bidung baro donkan latigɛw don fura tɛ saya la fo don sebaliya an faso Mali bɛɛ janajala tun sibiri ka se karesu tɛmɛnen ma nin kalo ye tile 18 ka se tile 19 don ma n'o de ka bɔ sibiri la ka se kare ma sɛbɛn o sɛbɛn bɛ bolokɔrɔ bi tarata dunya na bɛɛ kumana nin kan ka jira ka fɔ saya donna Mali ka bonda la tuguni mɔgɔ dɔw fɛ mɔgɔ minnu a fɔra fɔ cogo min n'u ko u nakun ye silamɛya kɛlɛ ye mɔgɔ marifatigi dɔw bɛ yen u ma lakodɔn olu de taara firi an ka duguw kan i n'a fɔ Jalasago Bankasa Yɛrɛmara sigida la Mopti fɛ u ye tasuma don feere butigiw ni jiginɲɔgɔnw ani a yɔrɔ sigibaw olu la sɛbɛn minnu b'an bolokɔrɔ ye min fɔ kɔni nin jigilatigɛ fanga bonyana kojugu sɛbɛn o sɛbɛn bɛ yan nin bɛɛ ye dɔ fɔ nin kibaruya gɛlɛn in na yanni an ka sɛgɛsɛgɛliw k'a la don nata ninnu na ninnu nana moto de sanfɛ ni mɔgɔ marifatigi ninnu ko nin ye papalikɛla juguw ka kɛlɛbolo ye hali n'u ma lakodɔn ko ninnu taara Jalasago Bankasa mara la kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ la ko u ye dugu ci ka dankolon ci ka filenkolon ci ka tasuma don a la u ye tasuma don yɔrɔ minnu na u ye mɔgɔw ka feere butigiw ni bolo mara yɔrɔw ni mɔgɔw sibo ye nin dugu u bɛɛ lajɛlen bɛ Jalasago fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kibaruya minnu sɔrɔla u ye maa 132 nin bɛɛ ye jamanaden gansanw ye u fagara kibaruya in lasera anw yɛrɛw ka jamana marabaw fɛ ntɛnɛnsu tɛmɛnen kibaruya fɔlɔfɔlɔ minnu kɔni tun sɔrɔla fɔlɔfɔlɔ tun ye maa 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko fo ka se nin yɔrɔ in ma ni a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ye ninnu kɛ u m'u kanbɔ an ka jamana marabaw kɔni ko ko Katiba don Masina don n'o ye Amadu Kufa ka mɔgɔw ye Jalasago Jamuwele Desago a laban in o kɛra Sege ta in kɛra kari tɛmɛnen kibaruya minnu sɔrɔla perepelatigɛ la ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u taara da jɔnjɔn ye o ye k'a fɔ nin minnu firila dugu kan lazara seliw tɛmɛnen kɔfɛ sibiri u mɛnna yɔrɔ la kosɛbɛ moto minnu ni moto 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko a bɛ se ka caya n'o ye kibaruya dɔw sɔrɔla ka fɔ min ye segekaw ye donsow kɔni sera ka papalikɛla ninnu gɛn ko nka ko mɔgɔ kelen o ka fali ko kuma de bɛ fɔ nka dugu tɔ minnu bɛ yen n'o ye Jalasago dugu ye u ye jigilatigɛ fagali kɛ ka denmisɛnw fa u ye mɔgɔw ta ka taa n'u ye u y'o fa tɛmɛtɔw k'u ye tasuma don sugu la ka butigiw jeni hali mobiliw nka u tatɔ k'u taara ni baganw ye dugulamɔgɔ tɔw ninnu sirannen dɔw ye kunda Bankasa kan ka sɔrɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni yɔrɔ kofalen ninnu tun ye u bolonɔbila kɛ sɛbɛnna Jalasago mugu ci bɛ se ka jɔ cogo min fo ka se nin yɔrɔ in ma minnu y'a kɛ u m'u kanbɔ nka bɛn kɛra kan ka fɔ Amadu Kufa ka mɔgɔw don kulu minnu fana ko k'olu nana a silamɛya jigiya kama ni silamɛw tangali kama o ko ni mɔgɔw bɛ ka Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ kuma min bɛ o de fɔra an y'a mɛn fana k'a fɔ ko MINUSMA ko a bɛ fara Mali sɔrɔdasiw Mali fanga ɲɛmaaw kan ka se ka mago ta ka yɔrɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ kibaruya min fɔra ka bɔ MINUSMA mɔgɔw yɔrɔ kibaruya dɔ fana sɔrɔla ka bɔ ko kununko ntɛnɛn Bajangara mara la ninnu kɔni taara k'a fɔ k'u bɛ taa kɛlɛ bi donsow olu ka daga kan nka ni Ala ye sini jira na wala don nata ninnu jira na ni kunnafoni perepelatigɛli minnu fɔra nka an kɔni ka jamana marabaw ko k'a daminɛ bi u bɛna tile 3 janajasigi kɛ k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ fu hakilila sɔrɔ a daminɛna nɛgɛ ɲɛ fu an bɛɛ bɛna tile 3 janajasigi de kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali darapo u bɛ suli ka kɛ bonyamasegin ye hala min ye an yɛrɛ ka jamanakuntigi ye a tun taara kununko cikɛlaw u ma gɛn k'u dɛmɛ sɛnɛkɛ bolifɛnko la o kɛnɛ kan a ye kuma fɔlɔ min fɔ o de ye bonyamasegin ye Mali ka bolifɛn minnu n'olu bɛ ci kɛ n'a bɛ f'u ma tracteur u bɛ dilan yɔrɔ min an ka jamanakuntigi yɛrɛ lamɛn Asimu Goyita an bɛ tasi bila kɛ an ka mɔgɔ minnu ɲini bɔnɛna Jalasago commune na Bamakɔ ciwale mɔgɔ fɛ ka ɲini Ala fɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya
oni ka sɔrɔ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna nin ko tɛna bila tan ka sɔrɔ su bɛna wuli ka jɔ kɛ o mana don wo kɔnɔ o mɔgɔ bɛ ɲini o ni mun ka kan o bɛ ko la sɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon mali nafa sɔrɔ sira la o de hukumu na gouvernement y'a lajɛ ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ni ni mansin dili ye n'i y'a jateminɛ ni ye mansin sɔngɔ ta n'i y'a tila fila ye a tilancɛ gouvernement b'o sara a to a bɛ di minnu ma olu yɛrɛ k'o sara o bɛɛ de b'a to an b'an jija mun b'a to an ka dun ka fa o bɛ sabati cogo min na n'i y'a tuma min na gɛlɛya bɛ na mali kɔnɔ dumuni ko la bi bi na o man ka kɛ cogo si la n'i y'a lajɛ san tɛmɛnen la mali ye tonne 9 de sɔrɔ mali ka dunta yɛrɛ san kɔnɔ o tɛ tɛmɛ tonne 4 kan donc n y'a jateminɛ dɔw tɛ tonne 5 ye donc o kan ka to an kan ka se ka an bɛ minnu bila ka bɔ kɛnɛma ka minnu feere k'o b'o la ani an bɛ minnu fana bila kɛrɛfɛ mun b'a to ni gɛlɛya nana an bɛ se ka an ka jamanadenw dɛmɛ cogo min na o de y'a to don nataw la an bɛna fɔ gouvernement ɲɛna u ka fɛɛrɛ kura wɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to a mana kɛ cogo o cogo an bɛ sɛnɛ mun kɛ an ka dunta ka bɔ a la an bɛ mun den kɛrɛfɛ o ka bɔ a la ani an bɛ mun fana feere o ka bɔ a la mun b'a to jamana tɛna don gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ bilen dumuni nasarako la. Dɔgɔfɔncɛ tɛmɛnen cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kolonɛli Sulemani Danbele an ka jamana sɔrɔdasiw u y'a dɔn k'a fɔ olu ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw man ka tigɛ sabu an bɛ don min i n'a fɔ ko bi u yɛrɛw ka fɔcogo la ni kɔni ye jateminɛ kɛ dɔrɔn kibaruya caman bɛ yen o bɛ fɔ mali sɔrɔdasiw ma ka sɔrɔ n'a tun sɛgɛsɛgɛra wala n'a tun taara da jɔnjɔn na i b'a sɔrɔ ɲaamɛ dɔw tɛ tiɲɛ ye cogo min olu yɛrɛw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kibaruyaw bɛ se ka lase cogo ɲuman na bamananw ka kuma tɛ ko tɛnɛni ma min fɔ banbaya ɲɛ ko la wala tɛnɛni ma min fɔ banbako la k'o ye tiɲɛ u yɛrɛw ye ɲɛfɔli bondaso sigi sen kan bila ko tɛ a yɛrɛ bɛ yen k'a sɔrɔ bi ma se ko ye a tɔgɔ de ye ko diriba ɲɛmɔgɔya kalifalen don min na bi o ye kolonɛli Sulemani Danbele a n'a ka dankan n'o ye kolonɛli Mariam Sagara ye n'u cakɛɲɔgɔn ni u jɛɲɔgɔn tɔw u ye kunnafonilacilaw wele jumatɛmɛ in n'o bɛnna juin kalo tile 10 ma a kɛra u yɛrɛw ka cakɛ bondaso kibaru lase bondaso la u k'a fɔ cogo la ko mali sɔrɔdasiw u bɛ ka kɛlɛmasaya farida kabini janvier kalo tɛmɛnen san 2020 ka se bi ma olu ye kɛlɛ fɛrɛ dɔ boloda k'o ma ko maliko o maliko de bɛ k'a lawaleya sabu kabini décembre kalo san 2021 u yɛrɛw ka fɔ cogo la o tun y'a sɔrɔ kɛlɛbolo ani kɛlɛ fɛrɛ fana bolodar'u fɛ n'o ye kɛlɛtigi ye olu yɛrɛ kɔni ka fɔ cogo la mali sɔrɔdasiw diɲɛ don o don u bɛ ka dɔ fara u ka setigiyaw de kan u ko min ye papalikɛlaw ye k'u kɔni u bɛ yɛrɛ ɲini de la n'a fɔla u tun bɛ taa mali sɔrɔdasiw daminɛ f'u ka dagaw la sisan kɔni u bɛ boli de o bolitɔ u bɛ mugu pɛrɛnta de don siraw kan fɛn o fɛn sa ni yɛlɛn'o kan i kɛra bagan ye o kɛra bolifɛn ye o k'a bɛ furu ni ye a filanan fana min ye komi mali jamanadenw tɔw kɛlɛ tɛ kɛlɛminɛn tɛ olu bolo olu yɛrɛ tɛ kɛlɛkɛla ye u kɛn bɛ k'u ka dimi wɔgɔ ka olu de sɛgɛrɛ kabini olu ye dabali ni fɛɛrɛ caya i n'a fɔ kɛlɛbolo min wulila u fɛ wala kɛlɛ dabali ni fɛɛrɛ min wulila u fɛ n'o ye maliko 2nan ye maliko 2 u ye fɛlɛbɔli de daminɛ yɔrɔw la i n'a fɔ Gawo Minaka Kidal Sevare Segu ani Kulukulu yɔrɔ tɔw Kulukulu yɛrɛ fana sen b'a la u ka kɛlɛbolo min wala u ka kɛlɛfɛrɛ min n'u y'o boloda kɛlɛbolo 2 b'u bolo u ka kɛlɛbolo n'u k'a ma ko Jetia o ye mali sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni kɛlɛminɛn giriw b'u bolo minnu bɛ kɛlɛ kɛ duguma n'o ye l'armée de terre ye o ye blindéw infanterie ani sanakɛlɛcɛw n'o ye armée de l'air ye mali yɛrɛ sɔrɔdasiw finitigiw caman bɛ o la kolonɛli Danbele Sikaso Buguni bɛ ale bolo kɛlɛbolo wɛrɛ bɛ yen u kɛn bɛ k'u ɲɛsin jamana yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Mopti ani Segu mara ye a ko u ye papalikɛla Mamuwa u y'o fa hali minnu bɛ yen n'olu ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ye ka mugu pɛrɛnta don an ka sɔrɔdasiw ɲɛ sira la banbaciw kɛn bɛ ka maa minnu bila n'u bɛ
bele ka kibaruya se faso sɔrɔlasiw jugu ma u yɛrɛw ka fɔcogo la k'u ye babalikɛla ninnu ka kɛlɛminɛn caman minɛ kɛrɛnkɛrɛnyana min ye donza ye u ye sanakɛlaw wele ka pan kɛlɛkɛ pankolon wuli ka taa gosili kɛ kolonɛli danbele a ka fɔcogo la a kɛra sabu ye o senfɛ ka babalikɛla maa 29 k'olu fa kɛlɛcɛ 27 o 27 la denmisɛnnin 12 b'a la marifakisɛw olu 3 bolifɛn senfila n'o ye moto ye ko u ye o 13 minɛ u ye groupe électrogène dɔ minɛ ani sudelikɛla dɔ ani tricycle dɔ n'o ye moto sen 3 ye pɔnu minnu bɛ courant de k'u y'o 4 minɛ ani batterie u y'o dɔw fana minɛ Mali Burkina ani Niger frontière la u k'u y'u ka kɛlɛkɛ sanakolon fana wuli ka taa gosili kɛ o gosili senfɛ ko babalikɛla ma 30 u y'olu fa u ka ɲɛmɔgɔ ka bɔ ne kalo tile 20 na ka se tile 26 tɛmɛnen ma u ko Jalasagu Wondoro Tombouctou mara la ni Acharan u yɛrɛw ka fɔcogo la colonel Danbele fɛ ko a kɛra sabu ye k'u ye falikɛla dɔw minɛ o falikɛlaw ye babalikɛlaw ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye i n'a fɔ Ablaye Bari a n'a ɲɔgɔnnaw u ko jamana kɔrɔnfɛla fɛ Gawo ni Menaka ni Kidal mara la mɔgɔ min bɛ ni faso jugu tun don Asan n'a bɛ fɔ a ma ko Abu Mokhtar a ye bingani wale caman kɛ bingani wale minnu taara ka Mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ k'u y'o cɛ fana minɛ o kɛlɛ senfɛ colonel Danbele a ko u ka dabali ni fɛrɛ sabu y'a to u ye sigarama 2 minɛ kɛlɛkɛminɛnw tun b'u olu bolo marifakisɛ bɛ don min kɔnɔ n'o chargeur ye 12 ani kɛlɛ finiw fana u ka fɔcogo la Mali sɔrɔlasiw ta tɛ kɛlɛ dama ye u bɛ mɔgɔw ta ka dɔ bɔ an ka jamanadenw ka degun n'u ka kɔlɔlɔw la o siratigɛ la Mali sɔrɔlasiw k'u ye maa dɔw furakɛli kɔni kɛra fu u ye muso 532 u y'o furakɛ denmisɛnninw n'o bɛ taa denmisɛn 400 ani kɔ la ani cɛ 130 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn nin bɛɛ lajɛlen kɛra Bugudu ni Worodugu yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana yɔrɔ min fana bɛ yen n'o ye Nara mara ye Jalasagu ninnu Madina Sako n'a ɲɔgɔnnaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw u ka foli la babalikɛla maa 28 u y'olu fana faga 15 minɛn'u fɛ moto dɔw fana minɛna ani tajiw kuma dɔw bɛ senna ka fɔ Mali sɔrɔlasiw ni marifatigi minnu bɛ yen i n'a fɔ MLA n'u jɛɲɔgɔnw ani gatiyaw k'u tun bolonɔ bila kɛra sɛbɛnna ko gɛlɛyalen don Mali ani o mɔɔw cɛ colonel Danbele a ko o ye jugu kuma de ye kuma caman bɛ fɔ kunnafoni fasiri kɛ sɛbɛn dɔw fɛ ani diɲɛ yɛrɛ kunnafoni bɛ tiɲɛ sigi min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko réseaux sociaux ko caman ye nkalon ye a ko Mali sɔrɔlasiw fɛla tɛ o ye u ka hakilina tɛ o ye olu kɔni kuntina min bɛ o la o ye k'a fɔ bolonɔbila kɛra cɛfoni kanbɛn sɛbɛn min na o ye olu kuntina ye sabu o ko jujɔna kabili Algérie a ko fana min ye Mali sɔrɔlasiw ni barika ni kunkanko ye colonel Danbele a ko fadenya ni juguya tɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ koyi yɔrɔ minnu fɔra ka fɔ Faransi ka sɔrɔlasiw bɛna taa k'o dagaw to a tɔ bɛɛ lajɛlen o bɛna di Mali sɔrɔlasiw ma 4 septembre kalo nata kɛrɛnkɛrɛnya min ye Gawo sɔrɔlasiw daga min bɛ yen ni Faransi sɔrɔlasiw bɛ yen a ko Mali ye labɛn sabu kabini Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga na lajɛ dɔ tun kɛra an fɛ Mali kɔnɔ yan ne yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan n'u ko a ma ko G5 Sahel Mali sen bɔ ko la pewu baarakɛla bɛ yen a kɛra jamanaden gansanw ye a kɛra Mali sɔrɔlasiw ye ko Mali bɛ k'i fori k'i sen bɔ ko bɛɛ lajɛlen na a ko Mali ye layidu minnu ta bɛnkan minnu bɛ Mali ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko o layidu kan minnu talen don faso fɛ min ye Mali sɔrɔlasiw ye o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw tɛ tunɲɔnikɛla ye minnu bɛ yen n'u n'a mɛn u daga sigi faso da la a ka da olu ye cogo min u b'a kɛ ten u kan ka maa minnu fa u man ka min fa u b'a bɛɛ fa nka Mali sɔrɔlasiw t'a kɛ i n'a fɔ papalikɛlaw b'a kɛ cogo min sabu maninfinya hakɛ
hadamadenya hakɛ matarafali o ye jamana finitigiw ka hamina ko bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ bolo cogo de la cɛsiriw bɛ ka k'u fɛ hali mali kɛlɛcɛ minnu maa si tɛ sɔrɔlasi bi k'i ye kɛlɛcɛ k'i bɛ taa kɛlɛda la fo k'a sɔrɔ i kalanna nin na k'a fɔ yamaruya t'i bolo k'a fɔ i ka mɔgɔw fa tɛ gansan maa o maa n'o tɛ kɛlɛcɛ ye hali ni ye maa sɔrɔ kɛlɛda la ni kɛlɛcɛ tɛ mugu tɛ se ka wuli a la i tɛ se k'a fa n'i y'a fa i bɛ kungo sɔrɔ maa o maa y'o kɛba ye hali n'i dogo k'o kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na n'a ɲɛ dɔnna diɲɛ don o don k'a fɔ maa o maa ye finiti ye k'i ye maa fa ye man ka min fa n'o kuma minnu fɔra n'o sɛgɛsɛgɛra k'o jɔ i la o tuma i kan ka ɲɛgɛn cogo min na i n'a ɲɛgɛn o cogo la a ka fɔli la mali sɔrɔdasiw yɛrɛ ka daga ɲɛmɔgɔw baw n'o ye chef d'état major général des armées a ye kangari gbɛlɛn da a ko fɛn minnu bɛ sen na fo mali marabaaw k'u janto hali jamanadenw hali minnu ye sɔrɔdasiw ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn senbila ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka kɔlɔsiw fanga bonya kuma fɔtaw ni ŋaniyaw ni kɛwalew la an kana foyi kɛ min bɛ kan bɛ tiɲɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu janfa kuma minnu bɛ sen na a dabɔkun tɛ foyi ye ka malidenw kɔdon ɲɔgɔn na ka kabilaw k'u kɛ ɲɔgɔn jugu ye setigiya min bɛ ka sɔrɔ mali sɔrɔdasiw fɛ dɛ o kɛlɛ setigiya minnu bɛ ka sɔrɔ o fɛ juguya ninnu takun ye fɛn minnu ye o kɔni ye mankutu tiɲɛ de ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Fakaran Fayinge ale ye nin fasiri kɛ ka bɔ fasila sɛbɛn min kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko le républicain a fɔli y'an ma wajibi de ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko Faransi ye u yɛrɛw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko jihadistew tuma dɔ la ne kɔni Jose Traoré ni a ɲɛmɔgɔ min kumana n'o tun ye bɔnsibilentigi ye Faransi ko k'a y'o fana fa nka o tɛ bila kuma ye dɛ o ye kabili tuma min na Gawo tun minɛna f'u tun bɛ k'u labɛn k'a fɔ ko olu bɛna Mopti minɛ o furancɛ kɔnɔ anw tun ni mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ wa an kelen n'a ma kuma nka o senfɛ u ko anw ni jihadikɛlaw bɛɛ janfa la waati kɔni tɛmɛna nka o Faransi kelen min yɛrɛw fɔlɔ de y'a jira k'a fɔ b'u ka minɛnw cɛ ka mali dugukolo bila ko sabu olu ni jamana tɛ baara kɛ jamana minnu finitigiw bɛɛ fanga paro siɲɛ fila k'i sigi nin ye Macron ka kuma ye o Faransi de y'a fɔ ko olu ye o maa ninnu ka ɲɛmɔgɔ dɔ minɛ jamana saba n'o ye Burkina Mali ani Niger furancɛ la ko Faransi sɔrɔdasiw de y'a minɛ u dun bɛ ka u labɛn k'an faso bila juinkalo tile 11 ka se tile 12 tɛmɛnen ma ko Barkani ye kɛlɛbolo dɔ wuli ko kɛra sabu ye min y'a to u ye Umeya Odo Albakay k'u y'a minɛ ko nin ye minnu ko u bɛna a silamɛya jamana karaba an fa dugukolo kan an yɛrɛw kelen tɛ saheli kɛn bɛ ka jamana o jamana bɔ farafinna yan k'a daminɛ kabili Chad ka na Niger ka na Mali ka taa Burkina Faso ka se fo Mauritanie k'u y'o minɛ k'a tun fɔra k'a fɔ o bɛna kɛ maa dɔ nɔnabila ye n'o ye Adan Abu Walid al-Saharawi ye k'o fagara Faransi fɛ sango ko mɔgɔ dɔ mɔgɔ min ka mugu don sirabaw kan wala siramisɛnw kan ni bolifɛn wa maaw wa baganw ni fɛn fɛn yɛlɛnna kan a bɛ furu ni ye ni kobaara in lasera araba tɛmɛnen wala tarata tɛmɛnen Albakay ale ye u ka ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ min n'o bɛ Gourma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Gourma ye yɔrɔ ye dancɛ don a bɛ Mali Burkina ani Niger furancɛ la yɔrɔ dɔ bɛ yen o yɔrɔ furancɛ tilala Mali ni Burkina ni Niger cɛ ko cɛ in tun ka cɛn ni fanga tun ka bon kosɛbɛ wa nin ye Mali sɔrɔdasiw kɛlɛba ŋana dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo a kɔni lakodɔnnen tun don ka fɔ nin cɛ in kɔni n'a ye mugu pɛrɛnt'a la bɛɛ a b'a don sira la k'a kasara fanga ka bon kosɛbɛ wa a lakodɔnna ka fɔ a ye dansago wale ani tɔɲɔniw caman ta k'an fasodenw ani Burkina jamanadenw sɛgɛrɛ o Faransi dun bɛ labɛn na san 9 kɔfɛ tuma min na Faransi ko ale b'a ka kɛlɛcɛw ani Mali ka sɔrɔdasiw jɛ ka baara ka bɔ dabila k'a fɔ k'a na taafan ɲini Mali yɛrɛ ko k'an b'u fo o Faransi bɛ labɛn na nin ko in daminɛna kabili san 2000 ni san 20 k'a fɔ ko u bɛ faso bila Mali yɛrɛ an faso Mali ni Faransi cɛ a ko u gɛlɛyara
waati laban ninnu na sabu Faransi ko k'ale ti jɛna ye Mali ka wele bila sɔrɔlasiw ma n'o ye Richelieu sɔrɔlasiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Mali kɛn bɛ ka wele bila Wagner sɔrɔlasiw ma ko ninnu ka baaraw tɛ baara ɲumanw ye u taara yɔrɔ farafinna dugukolo kan k'u kɛra dansago ni damatɛmɛ ni tuɲɛni wale cɛjugu kɛbaa ye a ye kuma min fɔ k'u b'u ka minɛnw cɛ Mali fana k'u ma ko an b'u fo barika n'o ye Faransi ka kɛlɛbolo ye u bɛ k'u labɛn ka Mali dugukolo bila nka u taa yɔrɔ man jan u b'a fɛ ka taa Niger barika ni kɔni a bɛ labɛn na ka Mali dugukolo bila a ko yɔrɔ minnu tun bɛ yen n'a ka kɛlɛcɛw tun kɛn bɛ ka dagaw sigi ko waati nata ninnu na ko yɔrɔ ninnu bɛ labila Mali sɔrɔlasiw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye kibaruya minnu n'a bɔra Faransi yɛrɛ ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni cɛrinbondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Agence France Presse. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ye fɛn min fɔ aw ye sisan n'o bɛ tali kɛ Mali marabaw o ni kulu min sigira sɔrɔlasiw fɛ n'a bɛ fɔ o ma Conseil national transition ko sariya kura minnu n'u bɛ tali kɛ woteko la ni diɲɛ kɛra ka sira di juma tɛmɛnen an ye ɲɛfɔli min k'aw ye sisan o wasadenw fɛ n y'a jira u la k'a fɔ mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 15 olu ko u jɛnna n'a ye tuma min na u y'o sariyakisɛ dɔw falen mɔgɔ 3 bɛ yen ko k'olu fɛla tɛ maa si kɔni tɛ yen min ma ka hakilinata di min yɛrɛ minɛ nin sariya kura minnu n'o bɛna kɛ tali fɛn ye a kunba dɔ ye fɛn min ye o ye k'a fɔ kulu kelen de bɛna cakɛ kulu kelen de bɛna labɛn a bɛ fɔ min ma ko organe unique de gestion wote ni jamanadenw ka sugandili sabu cakɛbondaso 3 de tun bɛ fɔlɔ la o cakɛbondaso 3 ninnu ne tun bɛ jɛ k'a daminɛ kabini Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga na fo kana se waati jan tɛmɛnen ninnu ma nin cakɛbondaso 3 olu de tun bɛ jɛ ka woteko labɛn k'u ka o yɛlɛma k'o kɛ wotesoba kelen ye yala sira bɛna di wa sira tɛna di wa sabu sira in de bɛna di colonel Assimi Goïta yɛrɛ fɛ n'ale ye don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ minnu kɔni jɛna n'o ye mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 15 ye olu ko k'olu ye wale min kɛ a dabɔkun ye nin bɛna mɛn fɔla nin bɛna bila tariku la sabu k'u ye faso u ye sariya kura sigi faso kɔnɔ wote kɛcogo wote kɛcogoya ani wote kɛbaaw fɛ nin tɛ fɛn ye fɛn min tun ka nɔgɔn u yɛrɛw ka fɔcogo la sabu a sira tun ye sira gɔlɛnba de nin kuma in de fɔra wasadenw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye colonel Maliki Jaw ye a fɔra o ye sisan k'a fɔ sariya sun min bɛ wote ko in ɲɛnabɔ sariyakisɛ 92 b'a la o tun ɲinina faso marabaw fɛ sira ka di o kɛcogo la u ye yɛlɛma dɔw don a la nka u tun nana ni sariyakisɛ 219 ye o sariyakisɛ 219 u ye yɛlɛma don 92 la a fɔlɔfɔlɔ ye cakɛbondaso min n'ale ye woteko bɛna kalifa ale la wa kelen pe ale kelen de bɛna kɛ woteko a sariyaw a labolili a n'a la waleyali fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ woteko kan a dɔgɔdali a kow labɛnni a kɛ don a kɛcogo a kɛtuma ani maa minnu ni olu bɛ se ka sugandi ka jira k'a fɔ ko maa minnu n'a ɲɛmɔgɔya bɛna kalifaw la tun ye mɔgɔ 7 ye o mɔgɔ 7 la olu ka sɛbɛn na olu ko maa 4 bɛ yen ko olu na sugandi ɲɛmɔgɔw la jamana marabolo yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'o bɛna kɛ a ɲɛmɔgɔw ye n'o bɛna kɛ maa sugandilenw ye 3 bɛ yen o 3 in jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Assimi Goïta ye ale bɛna dongɔmɔw sugandi 1 o bɛna sugandi jamana marabolo ɲɛmɔgɔ fɛ 7 politikitɔnw yɛrɛw olu na maa 7 sugandi ka fara dugulenw kan ko ninnu kɔni o bɛna sugandi mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'olu ye furuba fanga tigilamɔgɔw ye nka wasadenw ye yɛlɛma minnu don sariyakisɛ dɔw la a nana ni fɔɲɔgɔnkɔ ye Mali marabaw ani wasadenw minnu bɛ wasadenya jɔyɔrɔ la a nana ni ɲɔgɔn faamubaliyaba ye minisiri min sigilen don n'ale ye yɛlɛma ninnu latigɛli minisiri ye ani yɛlɛma o yɛlɛma bɛna taa Mali yɛrɛ politiki ko la fo ka se Mali fanga a sigicogo
abulicogo ale ye ministre ni Fatumata Seku Diko ye ale ko tiɲɛ yɛrɛ la olu tun nana ni sariya sun sariya kisɛ minnu ye kɛcogo minnu ye yɛlɛma minnu don n'a la a ma taa olu jimi sira fɛ fiyewu nka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni wale min kɛra nin jɔda ka bon kosɛbɛ wale minnu ni malidenw bɛna ɲɛmɔgɔw sugandi cogo min jamana in a bɛ segin a maracogo a n'a fanga sigi cogo laada sira fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko retour à l'ordre constitutionnel lamɛnniw fanga bonyana kosɛbɛ u yɛrɛ ka fɔcogo la u ye kulu minnu lamɛn nin ko in na a bɛ taa fɔ kulu 200 hakɛla ninnu bɛɛ lamɛnna sen tɛ mɔgɔw fɛ a u yɛrɛ ka fɔcogo la koyi nin ko ɲɛdɔn b'a dɔw ɲininkali ko ɲɔgɔn ta ye baliya wala ɲɔgɔn kuntilenna kelenya ɲɔgɔn kuntilenna kelenbaliya fo ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn faamu baliya min sɔrɔla Mali marabaw ni wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko tuma dɔ la k'a bɛ se ka kɛ sabu ye min b'a to nin baara tɔ ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka laseli tɛmɛnen ninnu na an y'a jira k'a fɔ Mali bɛɛ yɛlɛmali bolo kan jamanakuntigi a ye ŋaniya an ka ŋaniya dɔ lawaleya ni waleya sɛbɛn ye n'a bɛ f'o ma ko décret présidentiel o bɛ tali kɛ kulu dɔ sigili kulu min jamana yɛrɛ dantigɛli n'a sigi kan sariya sun n'a bɛ f'o ma ko constitution o kura dilanli la kibaruya minnu sɔrɔla an fɛ ko Mali labɛn cogo kura minnu n'a dabali n'a fɛɛrɛw bɛ tigɛ la n'a bɛ f'o ma ko refondation de l'État don la tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Asimi Goïta ye k'a ye ŋaniya dɔ ta k'a la waleya ni waleyali sɛbɛn ye ko kulu dɔ bɛna dilan ale fɛ u ka baara bɛna kɛ hakili jagabɔ ye jamana yɛrɛ dantigɛli a n'a sigi kan sariya sun n'o ye constitution ye ko kura labɛn baara in bɛna k'u fɛ kalo 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ a ka fɔcogo la olu de bɛna lamɛnni kɛ ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min jamana dantigɛli n'a sigi kan sariya sun n'o ye constitution ye o kura o bɛ se ka labɛn cogo min nin kolo min bɛna sigi ɲɛmɔgɔba b'a la u ka sɛbɛnko o fasirikɛbaa 2 b'a la ani fana mɔgɔw faamuyali kɛrɛnkɛrɛn min bɛ ni sariya kura in labɛnni n'u b'a cogo dɔn k'olu maaw na sugandi ale yɛrɛ fɛ nka nin kolo in a bɛna se jamanadenw bɛɛ yɔrɔ ka ɲininkali kɛ o ɲininkaliw bɛ boli u bɛ se politikitɔw ma forobamɔgɔw ma kɛlɛbolow ma minnu ni u ni faso tun y'u bolonɔbila kɛ sɛbɛn na cakɛlaw ka surunnadontɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw dugulenw ani forobamɔgɔw kolo min n'a bɛ tali kɛ jamanakuntigi ko ko sira minnu dira ale ma ka misaliya jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun n'o ye constitution ye don ni furancɛ fanga la tɛmɛ fanga min sigira sariti kan minnu taar'o la ani sariya minnu n'o bɛ tali kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali dantigɛli ni sigi kan sariya sun a bɛ yɛlɛma a kan ka yɛlɛma cogo min na n'o taara février kalo tile 25 tɛmɛnen san 2022 la nin kulu in bɛ labɛn ka kɛ kɔrɔsigi kulu ye olu de bɛna hakili jagabɔ k'a lajɛ cogo di jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun sɛbɛn kura bɛ labɛn n y'a jira u la cogo min sigi kan ani maa minnu kan ka sigi a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u kan ka baara kɛ kɛcogo minnu na baara kan ka d'u ma di cogo minnu na nka a ko tile 15 baara min dir'u ma a bɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ baara kimɛn bɛ ka bila min na nka u ka baara a furancɛ a tɛna tɛmɛ kalo 2 kan n'u tilala u ka hakili jagabɔ ninnu na k'a kɛ sɛbɛn laban min na di jamanakuntigi ma u ka kan u bɛ nin baara nin kɛ u yɛrɛ ka kan ni sara min ye o bɛɛ ɲɛfɔlen don a kɔnɔ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw sɔrɔlasiw nalen u y'o wasabulon wasadenw bolo bɔ baara la wasabulon yɛrɛ ciraw fɛ hakilila jiginna wasadenw sugandili ni a y'a sɔrɔ ka fɔ sabu bɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bojoli la a kɛra i n'a fɔ maa dɔw karabara hali n'u ma karaba maa dɔw taara k'u sigi sugandili kɔfɛ a kɛra i n'a fɔ jamanadenw ka ni dɔgɔma minnu n'o tun ye jamanadenw hakili ye olu ka sigi wasadenya na yala tiɲɛ don sawa yala tiɲɛ kɔni tɛ sawa maa dɔw tali k'u bila dɔw nɔ na
ni jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun kiiritigɛbaw n'a bɛ fɔ o ma ko cour constitutionnelle se tun sɔrɔla maa dɔw fɛ n'o tun ye jamanadenw ka dɔgɔnɔw sugandilenw ye olu bɔra yen ka na ni maa wɛrɛ ye hakili b'a la n'aw ye jateminɛli kɛ a mankan tun daminɛna Sikaso n yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Mali yɔrɔ dugu yɔrɔ caman kaw murutilen minnu ta tora mɔgɔw hakili la kosɛbɛ ni ma fili Sikaso ani Bamakɔ hali n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw b'a la ko dantigɛli ni sigikan sariya sun ye jamatigiya ani wasadenya ka bɔsi dɔw la nka u yɛrɛw ɲininkali u ko olu ka sigili ye sariya kankɔrɔ sɔsɔ i n'a fɔ olu ye kiiritigɛlaw ye olu de b'a ɲɛdɔn nka bɛnko min kɛra kan ka fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga mangoyali dɔ fana sɔrɔla u fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔ tuma min na Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn sɔrɔlisi dɔw olu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga tɔ bɔjɔ ni bɛ ka yɛrɛ dantigɛli kɛ ka fɔ ale jɛna fanga kɔ sabu ale t'a fɛ jamanadenw joli ka bɔn ale kɛlen ka fanga bila marabolo min b'a bolo k'o marabolo k'olu ka baara jɔ wasaden minnu tun bɛ yen k'o wasaden ninnu k'olu fana k'o wasabulon ci Assimi Goïta n'a nɔfɛmɔgɔw olu sigilen fanga na waati min olu fana ye jamanadenw ka sigi dɔ kɛ o sigi kɛlen kɔfɛ u ye maa dɔw tɔmɔ u yɛrɛw ni dɔgɔmaw a bamanankan tiɲɛ ye o de ye k'olu kɛ jamana wasadenw ye o wasadenya jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo bi jamana mara sigilen a saritikan olu bɛ debiteya jɔyɔrɔ la juma tɛmɛnen n'o bɛna juin kalo tile 17 ma ŋaniya sariya dɔ taara olu fɛ o bɛ tali kɛ n'a ma ɲɛ ka fɔ sugandili n'o ye cɛbɔ ni cɛta ye jamanaden minnu n'olu bɛna u ka ɲɛmɔgɔw u bɛna olu tɔmɔ k'u sigi n'a bɛ fɔ a ma ko wote wote k'o tɛna se ka kɛ fo ka yɛlɛma dɔw don o sariya la o sariya kulu o de bɛ fɔ ko loi électorale jamanadenw ka maa sugandi o kan ka kɛ kɛcogo minnu na sariya minnu taara k'o kɛcogo ani o kɛfɛnw ani fɛn o fɛn n'o bɛ tali kɛ jamanadenw ka ɲɛma sugandi la o bɛ kɛ ni sariya dɔ ye nka a nana ye ka fɔ o sariya dɔw o sariya kolo wala o sariya sun o sariya kisɛ dɔw bɛ ko ka yɛlɛma don olu la bɛn dun kɛra ka fɔ jamana sariya tɛ se ka falen fiyewu yɛlɛma tɛ se ka don jamana sariya la f'a ka kɛ ni jamana wasadenw olu fɛla ye o komi wasadenya jɔyɔrɔ bɛ o ma sugandilenw de bolo jamana marabaw y'o sariya de ta wala ka ŋaniya kura dɔw ta sariyakisɛ dɔw yɛlɛmali la o sariya sun n'o ye loi électorale ye n y'a fɔ aw ye k'a fɔ o sariya sun fɛn dɔw fɛ i n'a fɔ jamanakuntigi sigi i n'a fɔ wasaden sigi wasabulon sigi i n'a fɔ sigidaw jɛkasigi kulu yɛrɛmaraduguw la n'a bɛ f'o ma ko kominiw maa minnu kan ka sugandi n'u bɛ sigidaw ka ko ɲɛnabɔ n'o ye conseil municipal ye fo kana se maire ba sigilen ma o bɛɛ kan ka sigi cogo min o bɛ sigi ni sariya sun min ye a bɛ f'o ma ko loi électorale nka sariyakisɛw de bɛ o sariya sun in kɔnɔ o sariyakisɛ ninnu dɔw bayɛlɛmali wala k'o kɛ sariya sun kura ye o tɛ kɛ fo k'a sɔrɔ minnu bɛ wasadenya jɔyɔrɔ la a ka di olu ma u ka fɛsɛfɛsɛ n'u jɛna ni min ye olu na o yamaruya n'u ma jɛ ni min ye ni falen kan ka don o la wala yɛlɛma kan ka don o la u b'o yɛlɛmaw kɛ o de kɛra juma tɛmɛnen juin kalo tile 17 cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw fo k'o sariya sun sariyakisɛw yɛlɛmali a tɛ taa fɛn min kɔ a kɔni labɛnna jamana marabaw fɛ o jamana marabaw n'o ye premier ministre n'a ka ministrew ye ani jamana ca minnu bɛ tali kɛ wote ko jamana marali bolo kan fo mɔgɔ de ka wuli ka taa wasadenw yɔrɔ k'i sigi wasadenw kɔrɔ ka u ka diɲɛ ni jɔnnasigi b'a la i ka ɲɛfɔli kɛ i ka lafasali kɛ n'a taara u ka jimi sira fɛ u bɛ sira d'i ma ministre min tun bɛ k'o lafasa o ye muso ye Fatumata Seku Diko ale tun bɛ ka ale de cira jamana marabolo ɲɛmɔgɔ fɛ
sabu ale y'o ka kɔrɔsigi n'a bɛ fɔ o ma ko ministre délégué auprès du premier ministre. Yɛlɛmaw ni labɛncogo kura kan ka kɛ politiki latigɛko la ani fanga latigɛ ni fanga sigili ani fanga bolicogo la. O jɔyɔrɔ b'ale bolo sabu kabini don latɛmɛ furancɛ fanga wala waati latɛmɛ fanga wala fanga furancɛ fanga sigili fanga fila furancɛ fanga sigili o tɛ taa fɛn min kɔ o ye k'a fɔ min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ dabali ni fɛɛrɛ dɔ labɛn caman n'o bɛna k'a fɛ o dabali n'o fɛɛrɛ kɛcogo ni kɛwale ni kɛtuma na tubabu b'a fɔ o ma ko plan d'action o bɛ labɛn jamana marabaw fɛ tuma min na Choguel Kokala Mayiga sugandira a nana dantigɛli kɛ k'a fɔ baaraba damadama minnu b'a fɛ jɔnjɔn ɲɛna a bɛ ni kɔfa baara minnu na o ye jamana yɛrɛ ka haminako kɔnɔgɔnko jamana bɛ ni kɔfa ca fɔlɔ minnu na o dɔ ye jumɛn ye o ye ka labɛn sabati ni jamanadenw ka ɲɛmɔgɔ sugandi minnu fɔ aw ye n'o ye jamanakuntigi n'o ye président sigili n'o ye wasadenw n'o ye députéw sigili n'o ye sigida ɲɛmɔgɔw n'o ye maire an'u ka kɔrɔsigiw sigili bɛn kɛra kan ka fɔ o kɛcogo ɲuman ye fɛn min fɔlɔ la cakɛ kulu ni cakɛ bolofaraw de tun ka ca olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ jɛ ka wote ko ɲɛnabɔ k'a daminɛ kabini jamanadenw olu weleli nka yan'u ka wele ni wote kan ka kɛ kɛcogo minnu na u bɛna sigi cogo minnu na sariya min n'o b'a sigi cogo kofɔ o sariya kolon minnu bɛ yen ni yɛlɛma kan ka don olu la jamana marabaw u ye ŋaniya ta ka fɔ kan ka olu b'a fɛ ka yɛlɛma don sariya kolon dɔw la o ŋaniya min taara u fɛ n'u tun b'a fɛ a ka lawaleya a bɛ fɔ o de ma ko projet de loi électorale jamana marabaw de y'o ta juma tɛmɛnen nka u ye waati min k'a la ka taa n'a ye wasadenw fɛ o sariyakisɛ 225 sariyakisɛ 225 de b'a la nka yɛlɛma kura minnu wala falen minnu wala kɛcogo kura minnu n'o kan ka kɛ u y'a jira k'a fɔ jamana wote so minnu bɛ wotew labɛn o wote labɛnni a cakɛbaw n'a cakɛ bondasow ka ca o camanba den ko ka o bɛɛ bila ko ka kɛ cakɛ bondasun kelen ye a bɛ fɔ o de ma ko organe unique de gestion des élections ni ŋaniya taara ko tɔgɔ min kɛ nazarakan na o de autorité indépendante de gestion des élections fanga bondaso min n'a kan tɛ juru la a ka ko bɛɛ lajɛlen latigɛ bɛ a yɛrɛ diinɛ n'a ŋaniya de bolo wote ko u kow ɲɛnabɔli la o cakɛ bondaso in sigilen a nana bila an ka wasadenw de kɔrɔ minnu kɔni bɛ wasadenya jɔyɔrɔ la olu y'a ko fɛsɛfɛsɛ sabu kulu sigilen don olu fɛ min ye commission de loi constitutionnelle ye fɛn o fɛn n'o bɛ tali kɛ jo sariya ko hakɛ hadamadenya hakɛw ani fanga bondasow sigilen o sariya sun 225 min n'u taara n'o ye o fɛsɛfɛsɛlen kɔfɛ ko wasadenw ye o sariyakisɛ ninnu lajɛ u m'u bila ka tɛmɛ ten u fɛsɛfɛsɛlenw kɔfɛ u ye yɛlɛma dɔw don o sariyakisɛ ninnu kɛcogo la tubabu ko ma ko amendement kɛra 92 ye minnu taara jamana marabaw fɛ ka taa yira mɔgɔw la u ka sira de ni wasadenw jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo o sariyakisɛ ninnu nana nacogo min na u labɛnna labɛn cogo minnu na sɛbɛn na o yɛlɛma minnu kɛra maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan o ye député 100 wala wasaden 113 olu minnu bɛ yen n'olu tun bɛ yen kɛnɛ kan 111 olu ko u jɛna yɛlɛmalen kɔfɛ dɛ u y'u hakili jagabɔ sariyakisɛ in caman kan u ye yɛlɛma don min na o ye yɛlɛma 92 ye n'a bɛ fɔ o ma ko amaduma o kɔfɛ u sɔrɔla ka sira di wasaden 111 olu ko u jɛna ni sariyakisɛ in sariyasun in o sariyakisɛ ye saba olu ko k'olu ka hakili tɛ olu ma sɔn maa si tɛ min ko ale fɛla tɛ nin si ye bɛɛ kɔni da don a kuma na bɛɛ wotera nin cakɛ bondaso in ka baara bɛna kɛ wotew a sugu o sugu a kɛra jamanakuntigi sigi ye o a kɛra a ɲɛnabɔli ye o
wale kan ka kɛ fo kana se jamanadenw ni dongo sugandi ni dongo ta fɛn fila de bɛ fɔ la n'a bɛ fɔ ma ko opération référendaire maliden bɛɛ bɛ wele min n'o kan ka wote n'a si kunna la ani n'a sera ka sɔrɔ a kɛbaaw fɛ u bɛ taa malidenw ɲininka awɔ yala aw bɛ jɛ nin ka kɛ jamana kɔnɔ wa e n'a fɔ awɔ ni ma bɛn ni hakili tɛ i n'a fɔ a ye référendum kɔni awɔ wala ayi sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ bi tɛnɛ don in na o y'a jira k'a fɔ sariya min taara ale cakɛbonda so kelen min bɛna sigi wote ko yɛrɛ a latigɛli a ɲɛnabɔli hali jamanadenw yɛrɛ min n'a si sera wote n'a ni wote ka kan bɛɛ wote bɛɛ tɔgɔ sɛn bɛ furuba wote sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ o ma ko fichier électoral o labɛnni ani o tɛmɛni fo ka se min b'a fɛ k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ a mana kɛ jamanakuntigi ba ye n'o ye président ye a mana kɛ wasadenw ye n'o ye députéw ye hali maire ye ni maa o maa i b'a fɛ k'i kanbɔ nin jɔyɔrɔ nɔfɛ i bɛ t'i kanbɔ yɔrɔ min hali ɲɛmɔgɔya min sigilen don jamana marabaaw bilasirali sigida minnu fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko collectivité territoriale ni sugandili kɛra sugandi maa minnu y'u kanbɔ sugandili la olu kelen na u ye nin yɔrɔ min sɔrɔ jamanadenw dongo la nin bɛɛ bɛ kɛ olu fɛ hali jamanadenw ni dongo talen kɔfɛ a bɛɛ bɛ doni ka se yɔrɔ min ka sɔrɔ ka jatew kɛ ka jaabiw bɔ o de bɛna nin bɛɛ lajɛlen baara kɛ hali minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ wote kɔlɔsilikɛlaw ye a kɛra jamanadenw ye wa a kɛra diɲɛ fan wɛrɛ mɔgɔw ye baara o baara kan ka kɛ o la jaabi o jaabi kan ka kɛ o baaraw kɔfɛ wotew kɛlen kɔfɛ minnu kɛra wote kɛraw la olu bɛɛ lajɛlen o kuma ninnu bɛ fasiri sɛbɛn minnu na o kan ka doni ka se yɔrɔ min olu ka baara kɔfɛ jamana yɛrɛ dantigɛli sigi ka sariyasun kɔlɔsili o kiiribulon n'o ye cour constitutionnelle baara minnu n'u kan ka kɛ olu ni nin yɔrɔ ninnu olu ni nin cakɛbondaso nin b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali min ye wote bɛ kɛ sɛbɛn fura minnu na a kelen hali jamanadenw n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ taa wote sɛbɛn min bɛ yen n'o ye carte d'électeur biométrique ye o kan ka labɛn cogo minnu na maa minnu bɛ yen n'u b'u kanbɔ jamanadenw ka kantigiya nɔfɛ o kow kan ka kɛ cogo o cogo nafolo minnu kan ka don a da fɛ olu nafolow kan ka kɛ kɛcogo minnu na nin bɛɛ lajɛlen bɛ nin sɛbɛn in kɔnɔ n'i ye sɛbɛn o sɛbɛn ye olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye minisiri min bila ka taa nin baara la n'o ye Fatumata Seku Diko ye ale tun cira ni sɛbɛn minnu ye ani cikan minnu ye hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ sɔn ma kɛ jamana marabaaw ka kɛcogo ma sabu ala y'a jira k'a fɔ sɛbɛn min bɔra yɛlɛma minnu donna la nin tɛ olu fɛla ye nka a mana bɔ sira o sira fɛ ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tun ye wasaden ya kɛnɛ kan wasaden 115 maa 115 olu ko yɛlɛma minnu donna la olu jɛna n'a ye o sira de maa saba bɛ yen olu ko nin tɛ olu hakili ye fiyewu o maa si kɔni tɛ ko min fɛla kɛ wali min fɛla fɔ a bɛ fɔ o ma ko zéro abstention cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ jamana yɛrɛ ka furubalase bondaso ani kɛn yɛrɛ ye kunnafonilasela minnu tun bɛ kɛnɛ kan u ye hakilina minnu sɔrɔ kɛnɛ kan k'o fɔ an tɛ olu lamɛn tuma min an na se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ bisimila fɛrɛ ani dabali fɛrɛ tigɛba bisimila mɔgɔ fɔlɔ min n'o bɛna ɲɛfɔli kɛ o de ye minnu bɛ bi ni wasadenya jɔyɔrɔ b'u bolo olu kɛmɛ ka bolofaraw sigi wasadenya baara bɛ kɛ mɔgɔ minnu fɛ kulu dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen don ka fɔ fɛn o fɛn n'o bɛna tali kɛ wote ko kan ni a kɛra kɛfɛn ye ka doni ka se olu ma olu wasadenw wala wasadenya jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo kulu yɛrɛ sigilen don olu fɛ a ko baara bɛ kalifa minnu na fɔlɔ cawo ca bɛ yen ko kan ka kɛ fɛsɛfɛsɛ ni ɲɛɲinini ye ani sɔgɔnbɛli ni wɔgɔnbɛli ko la ka wasadenw lasɔmi baara min bɛna d'u ma ka ɲɛfɔli k'u ye wala ni o sariya minnu bɛ yen n'o sariya b'a fɛ ka ta jamana marabaaw fɛ n'o ye gouvernement ye n'a fɛn o fɛn nana a sɛbɛn ninnu bɛ fɛsɛfɛsɛ olu de fɛ an t'a yɛrɛ ka kuma lamɛn a ka ɲɛfɔli k'an ye Sulemani Den o kolo ɲɛmɔgɔ y'ale de
an k'a lamɛn bani. Sariya sɛbɛn mun cira an ma o sariya sɛbɛn bɛ tali kɛ kalafili de la i b'a ye wasabulon ka baara ye ni sariya sɛbɛn nana a ka fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ n'o ka sɔrɔ jamana sariya sunba minnu b'an kunna n'a n'o sariya sun bɛ taa ni ɲɔgɔn ye a k'a lajɛ fana ka lajɛ ni o sariya sɛbɛn mun nana n'o ka sɔrɔ a latilennen don i n'a fɔ jamanadenw b'a fɛ a ka latilen cogo min na donc commission ni ne b'a ɲɛmɔgɔya la n'o ye commission loi ye ale ka baara ye ka baara kɛra ka maa 200 ani maa 60 de lamɛn n'o bɛ bɛn kulu 87 ma o kulu 87 ni maa 200 ni maa 60 hakilina ni kunkilenna kɛra cogo min na mun ye an y'o de ta k'a lajɛ sariya kɔnɔ jumɛn bɛ bɛn jumɛn tɛ bɛn fɛn dɔ ka di mɔgɔ tulo ye a bɛ kɛ jamana wɛrɛ la a bɛ ɲɛ olu bolo mais o kɔrɔ tɛ ko n'a bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'a bɛ bɛn k'a ni a bɛ se ka sababa bɛn donc o de baara ye amendement ye ni sariya ma latilen an bɛ baara kɛ ka sariya latilen 92 an y'o de proposer pour que sariya sun min bɛ yen jamanaden bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ komi n y'a fɔ cogo min na kalafili sariya sun don e bɛ kalafili ne bɛ kalafili mais jamana sariya sunba b'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ taa kalafili la i bɛ kalafili tɔn dɔ de tɔgɔ la donc parti politique don donc an y'a ye k'a fɔ o parti politique ninnu n'olu tɛ kalata sɛbɛn in kɔnɔ an k'u bila yɔrɔ la et puis den kun tɛ di kuntigi kɔ ale den bɛɛ tulo banna ale den bɛɛ ɲɛ banna an bɛɛ sago ye kelen ye an bɛɛ bɛ la kuntilenna kelen ɲini na an b'a ɲini ala fɛ an bɛɛ ka bɛn kelen ma n b'a to kalafili min bɛna kɛ ka cɛmancɛ fanga kuncɛ o ka kuncɛ hɛrɛ la ni kɔlɔlɔ ni basi ma y'a la. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kuma minnu fɔra Sulemana den fɛ bamanankan na o ye nka n'i y'a ka tubabukan lamɛn i b'a dɔn ka fɔ an ka jamana in kɔnɔ ni a tun y'a sɔrɔ ka fɔ kow bɛ kɛ bamanankan de la wala an ka dugulenkan ninnu na i b'a ye ka fɔ tubabukan ni bamanankan cɛ yɛlɛma caman bɛ don hali ni yɛlɛma ma don an ka jamana marabaaw ka kuma na u lafunnen don kuma dɔ la kɛcogo dɔ la ka tɛmɛ dɔ kan a ye min fɔ nanzarakan na an bɛna lajɛ ka ba yɛlɛma bamanankan na nka an bɛ fɛn min pereperelatigɛ di aw ma n'a yɛrɛ ye lamɛnni kɛ lamɛnni kɔfɛ komi an bɛna ka tubabukan de yɛlɛma ni tubabukan yɛlɛmatɔ n'a miiri la k'a fɔ an ye fɛn dɔ ba yɛlɛma ka bɔ nanzarakan na ka na bamanankan na k'o tɛ ale ka fɔta ye a yɛrɛ bɛ yen wala ka mɔgɔw bɛ yen ko an bɛ sira d'u ma u k'an wele fili sɔrɔla an bolo yɔrɔ min a k'a latilen bisimila dabalen ni fɛɛrɛ tigɛba. La question électorale est la question de tous les Maliens. Mais ce qu'il faut bien préciser, c'est que lorsqu'on parle des élections, les élections sont faites par les partis. Politique. Et nous avons compris dans le texte du début à la fin les partis. Politique était en dehors du texte. C'est cette réalité et cette vérité que nous avons souhaité rétablir. A kɛra i n'a fɔ politique tɔn min t'a la u da t'a la an kɔni y'a fɛɛrɛ min tigɛ o ye nin ka kɛ politique tɔnw ka ko ye. Aussi, il faudra dire que le texte, de par ses insuffisances, vous avez vu que on nana sɛbɛn min d'a ma fiɲɛw dɔw b'a la. Il y a beaucoup de bruit autour du ministère de l'administration territoriale. Kuma cayalen don jamana marakulu fɛ min bɛ ministre bondaso fɛ min bɛ jamana kɔnɔna maracogo olu caw kɛ. Le ministère de l'administration territoriale ne joue aucun rôle dans les processus électoraux. An y'a ye k'a fɔ o ministre bondaso in jɔda foyi t'a bolo a ka jɔyɔrɔ foyi tɛ wote ko kelen n'u labɛnni na. Répète bien, aucun rôle. Jɔda t'a ye jɔda t'a bolo ministre bondaso min sigilen don jamana kɔnɔna marakow la kɔni. Le ministère de l'administration territoriale a été rétabli dans ses fonctions. O tuma u ka baara ye min ye n'o ye jamana ministre bondaso min sigilen don jamana mara kɛcogo ɲuman wala jamana marakow la a ka ca ye min ye an y'a bila a ka baaraw de la an y'o bila a bila a ka minɛnw kɔnɔ. Régalienne qui consiste faso ye baara minnu d'a ma kɔni. Sur à connaître, à avoir une connaissance pointue sur le maillage territorial de l'administration. Jamana yɛrɛ mara o kow bɛ latigɛ o kow bɛ ɲɛnabɔ cogo min jamana mara ka kan ka mara boli cogo minnu na
Et donc apporter son appui à l'EJ. M. Dalzot intervient seulement en termes d'appui, puisque l'EJ... Woteko Yanaboni, Jamana, ministre Bonasso, Jamana Corona Maracola, allez tailler de m'aider Kassensenike. Tant qu'autorité, pouvoir s'implanter sur le terrain, a besoin de l'administration territoriale. Ni Kabaraye, Jamana Yorobe, Jamana Kamara Minunkanga Boule, Ketchoko Minumbola, Ani Ke Fere Mimbola, Kemina Minumbola, Odea Kabaraye. C'est ce rôle qu'on a souhaité confirmer. Ani Ode la Wale Adron, comme à Kabara mi Kabla ou Minakono. Fara jamana wasa bongo fe amata jamana marabo jamana marakono ou Jimmy Srafefio estime que les amendements du Conseil national de transition dénaturent le projet. Olu yɛrɛ kɔnɔnga hakilina ye fɛn min ye o de ye ŋaniya sariya sɛbɛn in nana olu fɛ olu nana n'a ye ni hakilina minnu ye ni jamana mara hakilina minnu ye ani wote labɛn hakilina min ye u ye a sifale olu ka ŋaniya u nana n'a ye ŋaniya min na u ba n'u ŋaniya ma k'u yɛrɛ ta hakilinataw de don a kɔnɔ. Le gouvernement ne se reconnaît pas dans ce qui est dans ce document, le rapport. Jamana kɔni marabaw mu u fɛ la sɔrɔ nin ko in na u ye nin kɛ u ka ko ye nka a ma taa an Jimmy sira fɛ an fɛ la tɛ o ye jamana marabaw ka hakilinata ye. Et donc, étant donné que le fondement même de la vision de refondation du système de gouvernance ni ye tali kɛ kundina ni fɛɛrɛ minnu ni yecogo yɛlɛma minnu n'o kan ka don n'o ye jamana mara ladilali fɛɛrɛ ni dabali kura ye hakilina minnu y'a to an nana ni sɛbɛn ninnu ye an m'o si sɔrɔ a kɔnɔ wala an fɛla ma don a kɔnɔ min kɛra o t'anw ka hakilinata ye fiyewu. électorale est atteinte. Min bɛ tali kɛ wote ko ma se kɛr'o ma. Contrairement à toutes les prévisions, contrairement au contenu du plan d'action du jamana marabaw yɛrɛ ye fɛɛrɛ baara minnu dir'u ma dabali ni fɛɛrɛ minnu tun b'u kɔnɔ min sɛbɛn in kɔni wolola min na o tɛ tali kɛ nin si kan. Gouvernement qui a été acté ici, contrairement à la charte révisée ici, contrairement. Yɛlɛma min kɔni u ye yɛlɛma minnu don wote ko sariya kolo la jamana marabaw tun b'a fɛ jamana ka ladila cogo kura minnu na fɛɛrɛ kura kɛcogo kura yɛlɛma minnu tun kan ka don jamana maracogo la u ye min kɔni u bɛna min kan ka fɔ o ka kɛ o tɛ jamana marabaw hakilina ye fiyewu. À la table ronde, aux conclusions de l'atelier des chambres sur les jɛka kuma minnu sigira ca minnu kɛra fɛsɛfɛsɛli minnu kɛra tɔnsigi minnu kɛra olu kɔni min da a bɛ nin bɛɛ kankɔrɔ sɔsɔ. Sur la loi électorale. Min bɛ tali kɛ sariya sun sariya kolo minnu bɛ tali kɛ wote ko kan kɔni. L'avant-projet de loi électorale. Ani ŋaniya minnu taara ka na ni sariya kolo lakurayali ye wote ko labɛnni na. Donc en l'état le gouvernement ne se reconnaît pas. Nin cogo in kɔni na a kɛra kɛcogo min u bɛna min kan u ye hakilina minnu ta nin tɛ jamana marabaw nin t'u ka kuntilenna ye fiyewu. Dans les amendements qui sont proposés. U ye bayɛlɛmali minnu kɛ anw nana ni sariya kolo minnu ye k'a fɔ olu kuraw ka don a kɔnɔ ani sariya minnu bɛ tali kɛ wote ko kan an tun ko k'an bɛ yɛlɛma o yɛlɛma don a la min b'a to a bɛ kɛ jamana mara kura wala Mali labɛnni cogo kura kɛcogow ye olu y'a labɛn cogo min ka sira di kɛcogo minnu na o tɛ anw fɛla ye. Qui sont proposés ici. Yangoni. Raison pour laquelle peut-être nous, si vous le permettez, nous voulions solliciter une suspension de la séance pour revenir au gouvernement et solliciter maintenant les orientations qu'il faut en la matière. Étant au regard du changement profond de vision. Nous est proposé ici. Si les élections passées ont été décriées parce qu'il y a eu beaucoup de
a ko n'i y'a ye k'a fɔ wote jamanadenw dungo ma sugandi tɛmɛnen ninnu na a ma taa woyɔ kɔ fiyewu. Des insuffisances dues aussi à la constitution actuelle. Ka limani misaliya jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigi kan sariya sunkura minnu bɛ yen. Donc on ne peut pas créer une autorité indépendante de gestion des élections sur la a tɛna se ka bɛn fiyewu ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi maa si ka kɔlɔsili t'a kan a tɛ boli ni maa si ka kunfinna ni yamaruya ye. À base de cette constitution, il fallait attendre l'élaboration d'une nouvelle constitution pour la constituer. C'est pourquoi à la forme et au fond j'ai voté contre les hommes. N'i y'a ye k'a fɔ ne yɛrɛ kɔni ma jɛn ka sira di a sabu tɛ foyi ye jamana kan ka mara ni kunfinna kura ni dabali ni fɛɛrɛ kura minnu ye a tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo jamana yɛrɛ dantigɛli a n'a sigi ka sariyasun u ka siraw di ne kɔni komi a ma taa o siraw fɛ ne ma sɔn ka n ka yamaruya di u ka a ko labɛn. Et contre ce projet de loi. Ne tɔgɔ madame Jara Kitala aw yɛrɛ wele kun ye de yalasa fɛn min bɛ fɔ nazaraka la a ka se kala se mɔgɔw ma an yɛrɛ ka kanw na n'i y'a la kɔlɔsi kunnafonidila caman bi a dɔw bi nazarakan fɔ dɔw bi an ka kanw fɔ i komi o ko in kalifalen bɛ ne yɛrɛ ni 4e vice président na sama-samali kun tɛ yan ni sariya nana ko ka adopte anw fɛnɛ b'a a lajɛ de ka ni sariya tɔw lajɛ minnu bi jamana kɔnɔ yɛrɛlasa sariya in an b'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a dagalen don n'a ma daga anw y'an ka baara dɔrɔn de kɛ sama-samali tɛ yen bɛɛ b'a dɔn élection tɛ se ka kɛ parti politique kɔ constitution de y'a fɔ bɛɛ b'a dɔn fana élection tɛ se ka kɛ an ka maraw kɔ an'an ka maraw ɲɛmɔgɔw kɔ constitution de y'o fana fɔ olu fɛnɛ ka baara ye min ye a lasegin n'u ma exécutif fɛnɛ ka baara kan ka kɛ min ye n'o ye CENI yɛrɛ CENI kɔrɔ ka baara ni DG ka baara ye o fɛnɛ tora organe unique de gestion in kɔnɔ donc k'a fɔ ko organe unique de gestion tɛ vraiment o kuma in ti tiɲɛ ye sabula bɛɛ bilala i ka minɛn kɔnɔ ani ka baara kunna sisan amendement ye fɛn ye ni anw sɔnna ma dɔrɔn o y'a ko bannen amendement ye an ye fiɲɛ minnu ye an b'a yira gouvernement la k'a fɔ fiɲɛ bi nin yɔrɔ in na a bi nin yɔrɔ in na walima an ka segin a kan nin cogo in na a sɛbɛnni cogo kan walima an t'a fɛ yɛrɛ a ka galon ka bɔ yen amendement an b'a yir'u la dɔrɔn de n'u sɔnna o don n'u ma sɔn CNT bɛ continuer n'a ka baara ye o ye assemblée bɛ taabolo ye o ye sariya ye mais kɛrɛnkɛrɛnnen yala min kɔni ka gɛlɛn o tun de ka sariya in voter CNT mɔgɔw y'a adopté à plus de 110 voix i yɛrɛ y'a ye vraiment amendement ko tun ti problème ye sabula an kun ye gouvernement wele siɲɛ fɔlɔ la u ko k'u tɛ disputer n'an ye amendement kan ko parce que an ka amendement t'u fɛla ye donc c'est pas la peine an ka sigi ka kuma o kɛra jumajan tɛmɛli ministre ye min fɔ a ma kɛ ten o kɛra jumajan tɛmɛlen de a yɛrɛ nana ni sɛbɛn dɔ ye k'o kalan ye a y'a fori ni kuma min ye ko c'est sans objet o kɔrɔ ko kuma ɲɔgɔnya tɛ an n'u cɛ amendement ko la n'i nan'i jɔ tuguni ka tila k'a fɔ ko e ma wagati sɔrɔ ka amendement kalan i dun y'a fɔ k'a ye amendement kalan ko aw fɛla tɛ a t'a fɛ bi a t'a fɛ sini donc ko ka kuma jɔ yen nɔ arabadow nana ni amendement kuraw ye mɔgɔ m'u wele kunu sɔgɔma anw bɔra salle kɔnɔ ka to amendement lajigin n'a ye an sɔnna min ma an y'o ta Sulemani de y'o fɔ yan an ma sɔn min ma fɛnɛ an y'o bila donc loi votera anw ye bɛɛ de lamɛn politique mɔgɔ si ma to kɔ a fɔra ye sisan nɔ mɔgɔ 260 ni kɔ olu de lamɛnna structure minnu lamɛnna politique parti politique ni regroupement association malien de l'extérieur syndicat bɛɛ de lamɛnna UNTM sariya tigɛlaw ordre des avocats bɛɛ de lamɛnna yan nɔ o fɛla kɛra min ye an y'o de bila loi kɔnɔ o dun sɛbɛn b'anw bolo u ye min fɔ tilala k'a sɛbɛn k'a di commission ma de an ye baara de k'o kan donc mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'i ma lamɛn au contraire mɔgɔw tun ma sɔn ni sariya ye parce que u ko k'u ma lamɛn ko ma participer foyi la k'a taara ten i kasa yɛrɛ y'a fɔ u ye k'olu ye sariya in karaba décembre kɔnɔ yalasa sanction kana kɛ n'a y'o karaba décembre kɔnɔ n'aw ko ko session datugura a y'a dayɛlɛ aw ko ka taa dayɛlɛ est ce que aw pereselen don tuguni ko kɛra o cogo de la fɛn bɛɛ ti fɔ quoi mais ko kɛra o cogo de la i y'a faamu anw ye bɛɛ de lamɛn bɛɛ musojɛkulu diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ de lamɛnna nin ko in na société civile fanba bɛɛ CNJ denmisɛnninlamɔgɔw parti politique regroupement syndicats ordre des avocats ordre professionnel i miiri ta fɔ fɛ la bɛɛ de lamɛnna nin ko in a liste de rapport kɔfɛ sɛbɛn bi d'aw ma ni baara min dira anw ma session min kɔnɔ anw b'o de waleya an nakun ye baara de ye o de fɔra donc n'i nana min ye anw b'o de baara an ti mɔgɔ ɲɛda filɛ dɛ anw bi Mali de filɛ sariya sɛbɛn mun nana n'o ka
sɔrɔ a latilennen don i n'a fɔ jamanadenw b'a fɛ ka latilen cogo min na. Donc commission mun ni ne b'a ɲɛmɔgɔya la n'o ye commission loi ye ale ka baara ye ka baara kɛra ka maa 200 ani maa 60 de lamɛn n'o bɛ bɛn kulu 87 ma. O kulu 87 ni maa 200 ni maa 60 hakilina ni kunkilenna kɛra cogo min na mun ye an y'o de ta k'a lajɛ sariya kɔnɔ jumɛn bɛ bɛn jumɛn tɛ bɛn. Fɛn dɔw ka di mɔgɔ tulo ye a bɛ kɛ jamana wɛrɛ la a bɛ ɲɛ olu bolo mais o kɔrɔ tɛ ko n'a bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'a bɛ bɛn k'a a bɛ se ka sababa bɛn. O de baara ye amendement ye ni sariya ma latilen an bɛ baara kɛ ka sariya latilen o baara in de amendement ye o 92 an y'o de proposer pour que sariya sun min bɛ yen jamanaden bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ komi n y'a fɔ cogo min na kalafili sariya sun don e bɛ kalafili ne bɛ kalafili mais jamana sariya sunba b'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ taa kalafili la i bɛ kalafili tɔn dɔ de tɔgɔ la donc parti politique don an y'a ye k'a fɔ o parti politique ninnu n'olu tɛ kalata sɛbɛn in kɔnɔ an k'u bila u bila yɔrɔ la et puis den kun tɛ di kuntigi kɔ maliden bɛɛ tulo banna maliden bɛɛ ɲɛ banna an bɛɛ sago ye kelen ye an bɛɛ bɛ la kuntilenna kelen ɲini na an b'a ɲini ala fɛ an bɛɛ ka bɛn kelen ma n b'a to kalafili min bɛna kɛ ka cɛmancɛ fanga kuncɛ o ka kuncɛ hɛrɛ la ni kɔlɔlɔ ni basi ma y'a la. déploiement kɛyɔrɔ la ministère de l'administration totale ka mɔgɔ tɛ ye centralisation yɔrɔ la ministère de l'administration totale ka mɔgɔ tɛ ye kalafili jaabi di yɔrɔ la n'a ministère de l'administration dun sen b'a la yɔrɔ jumɛn jamana kɔnɔ i b'a ye jamana ka lasigidenw bɛ yɔrɔ la an ko ni EJ sigira sen kan jamana ka lasigidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka EJ ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u sigi cogo la o mara kɔnɔ ani u ka baaraw la tɛmɛ cogo la sariya minnu b'o fɔ an y'o samaraw de waleya k'a jira k'a fɔ baara kan ka kɛ o cogo la ka jamanaden bɛɛ lamɛn mɔgɔ ka jɔrɔna ye mun ye jɔrɔna caman b'a kɔnɔ a fɔra k'an ka parrainage citoyen kɛ fo k'a fɔ ko maa n'i b'a fɛ k'i sen don kalafili la ɲɛmɔgɔ kalafili la ko maa 25 k'a bolonɔ sɛbɛn kɛ ko k'a di jɔn min o mɔgɔ 25 bolonɔ sɛbɛn vérifier qui va vérifier l'authentification des signatures et autres jamana mun kɔnɔ ni jamana yɛrɛ ka cakɛda n'an b'a fɔ administration territoriale tɛ jamana fan bɛɛ o bɛ kɛ cogo di a fɔra ko EJ de b'o kɛ an ko EJ tɛ se k'o baara kɛ ka d'a kan signature lajɛli état civil o bɛ administration territoriale de bolo o tɛ EJ bolo n'a ko a bɛ état civil de EJ ma EJ baarakɛla minnu bi an bɛ yɔrɔ min na an t'a la dɔn jɔnw bɛna taa yala état civil baarakɛlaw u b'a dɔn wa u t'a dɔn wa fɛn dɔ don maga tɛ farati ta jamana mɔgɔninfin danniyɔrɔ la ani jamana dugu hakɛ min bɛ yen administration territoriale de b'olu dɔn o baara minnu bɛ yen a k'o fɛɛrɛw latigɛ k'o fara ɲɔgɔn kan a k'a di EJ ma an y'o de kumaw fɔ ni ministre ko an ye administration territoriale sen don baara la k'a sɔrɔ ale tun t'a fɛ a sen ka don a la ni ma administration territoriale sen don a la an t'a dɔn i bɛ na ni kalafili cogoya min na an y'o de fɔ k'o fɔ jamanadenw ye k'o diya jamanadenw ma h'a ka diya fɛn caman bɛ yen a fɔra ko ka région kɛ kalatagun ye an y'a fɔ jamana sariya la a tɛ bɛn a tɛ se ka kɛ ka d'a ka sariya sɔsɔ don sariya minnu b'a to a bɛ sɔn cercle kɔnɔ komi kɔrɔlen voilà an y'o de fɔ k'o jɛya k'a fɔ gouvernement ye kalata papier sɛbɛn mun b'u bolo n'o ye organisation territoriale n'o o bɛ yen nɔ u k'a teliya k'o lawaleya région kura ninnu cercle ka dɔn mun b'a to ni kalafili sera cercle de ye kun kalafili ye. kuma kuncɛ kuma ye min ye o ye ni kalata ni a fɔ ni sariya ye aw ma bɛn ministre ma sɔn a ma aw dun ye a voté. ni sariya sera anw ma ministre ka ko foyi t'a la bilen le ministre ne peut pas demander à ce que sariya mun bɛ ka ta ko k'o sariya tali ɲɔngiri ministre tɛ se k'o kɛ. conférence des présidents reste souveraine. don min na a bɛ fɔ ko CNT bɛna ni kala ta ministre Ikasa n'ale ye fanga ni ɲɔgɔn cɛ tamakɛla a tun bɛ yen a ma bɛn a ma aw bɛɛ tun bɛ yan kunun ordre du jour kalanna ko nin kalan in bɛna ta Ikasa a tun bɛ yan a ma bɛn a ma kala ta waati mana se i tɛ se ka n'a fɔ ko an ka a tali kuncɛ sariya b'a fɔ ko hali ni gouvernement tun tɛ yan bi a bɛ taa o de y'a to huis clos bɛ kɛ ka sɔrɔ gouvernement mɔgɔ tɛ salle kɔnɔ sariya bɛ ta hali ni gouvernement ma jɛn n'a ye il est du ressort du parlement o de y'a to sariya dɔ bɛ yen an k'a fɔ k'a jɛya mɔgɔ ma ni gouvernement b'a dɔn a ka kala bɛna ta ka sɔrɔ ale ka laɲini tɛ tacogo min ye hakɛw bɛ gouvernement bolo sariya sunba kɔnɔ mun b'a to a bɛ se k'o hakɛw lawaleya k'a wajibiya wasa bulon ka a ka sariya ta i n'a fɔ a b'a fɛ k'a ta cogo min na o tun kan k'o kɛ munna o m'o kɛ. an ka kibaruya lasew la alamisa tɛmɛnen kɔni an ka laseli la an tun y'a jiraw la ka fɔ gendarme ka dagasigi min n'o ye gendarme dagasigi min ni a bɛ fana u ye cɛ dɔ minɛ zantigila ni den dɔ ye den si tun bɛ san 2 hakɛ la a fɔra ka fɔ den su na Bamakɔ yan mɔgɔ min ni siga kɛn b'a ma ka mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ 2 fana minɛ na ɲininkaliw bɛɛ senna sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ ka ɲɛɲini kiiritigɛbaw u k'u b'a ɲini fana n'a lamini fɛ k'u k'u hakili latigɛ u hakili latigɛ sabu sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ senna a ko yɛrɛ ye fɛn min ye u bɛna ɲɛfɔli kɛ a la duguduguma kuma dɔw kɔni bɛ senna ka fɔ araba tɛmɛnen n'o bɛna juin kalo tile 5 ma selifana ni lazara cɛ ko denmisɛnnin 3 minɛna nin bɛɛ ye maliden ye nin fugeden dɔ tun b'u bolo maa minɛlen ninnu gantigi n'a bɛ fɔ a ma ko Baba Jara Romani Lasina Sako
kununu bela jeli dukele mgoyi jala kroji kunmani bongokoya tumbara bongoko tundu kundala seguga tumamina usera Kenya marakala nobe brawili motola utama sena made kula jora zantigila dugla mode yedin wulu no sigana dinyi den tale fa kera sigana ko ulu fana yi lakana tigila mawla dunya ko bisaka saka chikomi kununu ma saba ko minina ka tawde gendarme ma awere anga kritikala ka mawme ga chikomi amsika propelatika swala alamsa temeni antuni dofo awe deni nasunyana ayere somro odoy kwarwala si amma jona rajal ante olame jose mi fo ki wala yumando men tiglaye meni koday ina fo yin ngale men kana sisa okuna fonde do mi fe ka mi fo lame bawde imangalo ndige ne de muso furle mi bamako farakoro ajigra flan na teteme kalulu flaka flanin kelen kera yepeke ina fo salfu nunka jekulu mo cedo be yabe bitiki fere oka so krefe kabi den wolola bita den ta abise kana den bila comme ne den muso kumbe examen na atara kata den ta ne den muso bramso bolo hakila ko korlendo na tara wala fe abena na wetle mana korota abena nae ambe fa tuma na am wolila de ka foko den ko ayera dobulu jandigila robe den muso che ani abramso kuma ale kumbe école la o yon ta kata yanu ka se jandigila ya soro komi fana jandigila relever lo fana la fana fama de bina jandigila donc utarani denye janamel la fana ambi yoro mina ni wati na neka modin ani mamuso ana fa obi fana janamel kono ni wati na usigile be kan demuso rere kono parce que ni fengo fen bi fanga ka bolo ka ba be seke ali fa tara mamuso tara fo mi yere denwolo ale ka yekeneka ne bole flesa ka passer ci demuso ma abisira la ka ta fana pour que ka ta ade no fe donc o kuna fonde do jose imagalon tike donc ni ndi an soro bi wala donc korfoto o bawde bolo haketo be ninka salela mamadou de masai are ni folmi ke hakila ka fofo mi ali sorlala onga ambara nyogomi no be fana male MC antala je nasara kale fana soro sabu ni fana critical ka kibarwa mi soro arebe na ya soro fawara mena mi tawi MC assalamu alaikum au ka fana ingoni a fana kera galu majira ko sade kantigele ko kuma be wati be yufede itanya foli kanyi. Salamu alaikum Alhaji Jose Traoré anfa ananga chokoroba ambifu alaka shini kenen la nguma ala ko di anima ibe paramina ame do donki ne to ko Mamadou Brema Jara be ngole ko MC Jafarshi Jara ka keni ika kuna funu dili me barake arajo genya kala ika kuna funu chama metme fana yeke baram yini ngale kana no ye denko yi yefuge deni mbe na bora Bamako sabu ma chama be ka kibara di de mbora Bamako de commune ena aboli mingara commune ena wuminana zantigila mleli mingara unana di fana lakana batigila mama no ye fana sebe alena ka chedun adiro uluma ulu ye angeti buluda de ngoni basitala sabu flani do ale muminana o yefuge basite dina de ani mogo munun ye den yera munun bulula la a mogo bela jile meta se mogo saba jatima ulu be fana brigade ka bulu kan fanga tigilama no ye fana gendarmerie ulu ye paradadu o bara nun doni mogo nunu enquête bara bela jile keli o bina tadi fana programme no ye Boubacar Moussa Jara Sungolo o bina le tadi programme so ko di instruction ma bara tobe buluda o togola o ka fo ko kibara wore ba kono nana ka fo mi minena ka foro ko abina tani keta kabina ni keta mi fana parquet kuma o jabidi ama sabo parquet era manyine ngali ke folo bet gendarmerie bulu ko be gendarmerie bulu kan o kanga ta di programme ko mi meka mi fe wakati mina ani kuma mina o kanga ta di fana programme ba era mando e Boubacar Moussa Jara Sungolo o ale be soro ka daka cheduma bara to e mi o bara to be soro ka continue la o ni programme era ka kuma kanye kabo fana tribunal la abolma ke no dinge fe Mamadou Brema Jara MC Chefarshi fana radio ke kala bara be sena wa
mɔgɔ minnu kɔni ye ni den yer'u bolo bɛɛ bɛ lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan den yɛrɛ fɛnɛ baasi fosi t'a a la filani in na baasi t'a a la ni kibaruya wɛrɛ min bɔra a la an b'o kibaruya an b'o da mɔgɔw tulo kan karamɔgɔ Jose k'a b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ journaliste radio baarakɛla bɛɛ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ min bɛ ka kɛ an ka to an ka sariya kɔ wa an ka da an ka sariya la ko in k'a tiɲɛ a bɛna bange wa fɛn fɛn mana yala a bɛɛ bɛ di mɔgɔw ma. An balimaw nin tun ye MC ka bɔ Fana nka fɛn min kɔni bɛ yen o ye k'a fɔ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin bɛ maa hakili jigin Aramata Jara ka faali ko la hali ni nin den kɔni ɲɛnama sabula Aramata o fagara a don anw tun wulila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɛɛ kɛra Fana kelen in na hakilila jigin don bisimila rajal an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakili jigin Fana yɛrɛ kɔni a man di a mankutu man di ten ka sabu kɛ nin ɲɔgɔnna ko ye hali ni nin Zeyina ta ma kɛ Fana dɔ delila kɛ Fana wa o yɛrɛ t'a siɲɛ fɔlɔ bisimila. Duniya yɔrɔ ka dɔgɔ bi min ma nin kibaruya in mɛn yala e den taara maa min fɛ a kɛra e de sen kan a dɔ la k'i dalen to yala i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye a kɛra cogo min wa. A kɛra cogo min na n bɛ se ka ɲɛfɔli k'a ye kɔni den taara zɔnɔgɔbatɔ kunna den taara waati min na a ma bɔ a kalama dɛ nka den talen kɔ yanni cɛ k'a kɔ don cɛ ja de nana bɔ an dali la sisan an hakili la n ye muru bila ka taa fankelen fɛ ma den an girin k'an gun wuli a y'a sɔrɔ cɛ jɔli don cɛ bɛna yɛlɛma n den an ka girin cɛ bola n den cɛ bolen den a yɔrɔ ye ne ma se ka wuli ne fufu n tɛ se ka cɛ kelen ka koko ta tuma min na ne girinna ka wuli a dɔgɔnin bɛ ne kɛrɛ la ne ye koko ta n'a ye o fakɛ fana bɔra o kulela ka jigin dugu kɔnɔ ne ni kɔrɔkɛ ni min kɔni don an kɔni kulela an ye sigida mɔgɔw wele zaramu welila an ni zaramu nana si k'a ɲini. Nka yala a kɛra su waati min i hakili t'o la dɛ. hakili b'a la a kɛra 2h 3h furancɛ la a y'a sɔrɔ an dalen tun don. E kɔni fɛ a ye den ta ka koko ta n'a ye k'i cun n'a ye sa de kɛ. a ye koko ta k'i cun n'a ye ka boli n'a ye an kɔni kulela sigida mɔgɔw bɔra an kɔni b'a ye waati min na o y'a sɔrɔ u tilala u ka baara la ala ka ban. E den a tun tɔgɔ ye di. a tɔgɔ Aramata Jara. a si tun bɛ san joli. san 5. san 5 de tun don o kɔfɛ sa e kɔni m'i den ye. ayi ne m'a ye bilen. ne m'a ye bilen. yala e tun ma sɔmi waati si la k'a fɔ ni ɲɔgɔnna tun b'i sɔrɔ dɛ. ayi ne ma sɔmi ni sɔminen don ala ta ye ko ye ɲɛtɛ ni sɔminen don a kɛ man di k'i sɔrɔ nka ma sɔmi dɛ ma sɔmi ala fiyewu. ba min ye sɔrɔ a bɛ n'a fɔ a ye Mali denbatigi bɛɛ de sɔrɔ a bɛ n'a fɔ a ye duniya denbatigi bɛɛ sɔrɔ nin jigilatigɛ wale kɔni ye sɔrɔ yala cikan bɛ fɛ k'a fɔ an malidenw ni duniya mɔgɔw ani duniya faamaw ye wa. n kɔni bɛ folikan min se ma faamaw ka wuli k'u jɔ an denbatigiw sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna an ɲɛnnen don wa an tɔɔrɔlen don n'a fɔra dɔ ka baara ka kɛ ka dɔ den ta ka taa i mago ɲana k'a fili den ni mansa cɛ ka gɛlɛn ma a ka gɛlɛn ma u ka sabali u k'a dabila o de ka d'an ye. kabini nin ko in sera fo ka se nin yɔrɔ in ma yala Mali faamaw u nana bɔ e ni cɛ ye wa. Mali faamaw nana dɛmɛ bɔra fa bɛɛ fɛ Mali faamaw bɔra fa bɛɛ fɛ n yɛrɛ hakili tɛ diɲɛ yɛrɛ bolo kabini n yɛrɛ ye ko dɔn ma ni ɲana jama ye lako la fɔlɔ ni nin tɛ diɲɛ yɛrɛ maa yɛrɛ bɛɛ wulila k'a jɔ n ka foli bi bɛɛ de bɛɛ ni ce ni baraji. sigana maa minnu n'o kɛbagaw wala maa minnu ye nin kow kɛ i ma kibaruya sɔrɔ u ka minɛli ko la fɔlɔ dɛ fɛn ma f'i ye o kan. fɛn ma fɔ n ye o ka fɔlɔ fɛn ma fɔ n ye o ka fɔlɔ n jigi da n bɛ faamaw kɔni k'a la n ɲɛ tɛ fɛn ma fɔ n ye a la fɔlɔ awɔ mɔgɔ min ye nin kɛ a tigi ka minɛ n jigi da n bɛ faamaw kɔni k'a la. anw fana bɛ fara i kan ni ala sɔnna ma i ka kan ni dɛmɛ min ye o dɛmɛ ninnu bɛ sɔrɔ n ka hakili la k'a fɔ n balimakɛ bɛ yan ale fana b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ. Jose ne b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ an balimamuso la tile filanan ŋunuŋunu kumaw cayara o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko siganama dɔw bɛɛ bolola k'olu jɔra a la ko o yirala an balaka k'e y'o sɛbɛnda yali o kuma bɛ cogo di. o kuma bɛ cogoya min na o don an tilenna Zaramiri la u y'a mɔgɔ 5 yira n na ne yɛrɛ cɛ ye dɔrɔn ne jatigɛra u ko ne kana. dɔwɛrɛ ma kɛ o kɔfɛ. ayi ne kɔni nana ka bɔ Zaramiri o don o yɛrɛ nana ka na fɔ ne kɔ o y'a sɔrɔ an bɛ Zaramiri la ne yɛrɛ tilenna o don o y'a sɔrɔ ninnu si tɛ yan nɔ. sisan a tɔ tora sa anw ka fara i kan an bɛ dalimasa deli jigilatigɛ wale min sɔrɔ ala ka latigɛw don ala k'a fo i la ala k'a kun i la ala k'a nɔnabila kɛ hɛrɛ ye sanako ni ala sɔnna ma an ka dɛmɛ bɛna sɔrɔ inshallah. kuma laban b'i fɛ. kuma laban min bɛ fɛ n ka foli bɛ bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji u ye n dɛmɛ n ka ko la a diyara n ye o ye n ka kuma laban ye. ala den wɛrɛ b'i fɛ. awɔ den bɛ n fɛ den tɔ ye 5 ye. 5 min taara ala k'a kɛ sara ye duniya ni la. amina rabi. ala k'a kɛ kira siɲɔgɔn ye. amina. ala k'i kisi a n'a ɲɔgɔnna ma. amina rabi. i hakili to den tɔw la. awɔ n'ala sɔnna n'ala sɔnna.